balma Araficom TV la yebo kon wakati na nga foli ba Araficom TV sanfɛ amunti senga amunti nyina an lajɛli na an lamɛnni na an b'aw fo an ka hakilinaw puseli la an bɛ aw fo an ka hakilinaw lamɛnni na an bɛ aw fo an yɛrɛ lajɛli la halisa an tɛ sɛgɛn k'aw fo aw mana kɛ fan o fan fɛ Araficom TV minnu tɛ san sɔrɔ juru kɔ an juru ye aw de bɛ an la pousser ka da aw ka commentaires kan ka da aw ka lajɛliw kan o de bɛ an dɛmɛ kosɛbɛ an seginna ka n'aw ma bi Araficom TV ka émission sanfɛ n'o ye émission ye min dalen don bamanankan na n'o ye émission ye min bɛ bamanankan ta ka sankɔrɔta n'o ye émission min bɛ fɛ bamanankan de ka ta ka kɛ Mali ka kanfɔli ye kan tɔw cɛla n'o ye an ka langue nationale ye aw bisimila o émission sanfɛ nin wagati na an kun ye laɲini caman kɛ ka tɛmɛ an ka bamanankan tali ko kan an ka jamana in kɔnɔ yan nɔ cogo di maliyɛn den bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i yɛrɛ ye malidenya la maliyɛn den bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i yɛrɛ dɔn jamana kɔnɔden ye cogo min na jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ni jamana kɔnɔ ɲɛmɔgɔw mago bɛ an na élection wagatiw la kalataw wagatiw mana surunya u bɛna kuma an fɛ fo an ka du kɔnɔnaw na u bɛna kuma an fɛ bamanankan de la an n'u bɛ ɲɔgɔn faamu la u bɛ taa mais munna n'u sigira u ti continuer ni o kelen ye munna n'u sigira u bɛ taa kan wɛrɛ fɔ an n'u tɛ ɲɔgɔn faamu kan min na o ye fili de ye an ka jamana ɲɛmɔgɔw yɔrɔ nka dɔɔni an bɛ ka kuma minnu kɛ an bɛ ka laɲini minnu kɛ an ɲɛ b'a la k'a fɔ a laɲini ninnu a bɛ ka ta ba la dɔɔni nka ko o ko a bɛ taga dɔɔni de an ɲɛ bɛ o sira dɔw la émission min bɛ bɔ ORTM kan sisan journal 20h journal mana ban ni o ye ko Mali kura tagasira don o don o bɛ minisiri kelen wele ka na o ɲininka a ka plan d'action na a bɛ ka baara minnu kɛ a ye baara minnu kɛ ani baara minnu kan ka kɛ o bɛna minisiriw ɲininka a la an b'a ye k'a fɔ u b'a fɔ tubabukan de la fɔlɔ wagati ni u tila ka segin a kan bamanankan na o de y'an ka laɲini ye tubabukan in an kana bila nka an k'an ka kan bila a ɲɛ ma o minisiri min b'o kɛ n'i y'a ta k'a lajɛ jamana kɔnɔ mun bɛ o émission ninnu lajɛ tubabukan in fɔ wagati la i b'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ k'a lamɛn nka bamanankan in fɔ wagati mana surunya i b'a ye jama ka ca tele kɔrɔ ka sago tubabukan ta wagati kan an bɛ an ka autorités fo o la kosɛbɛ u y'o min kɛ o diyara n ye o bɛnna ma o n'a ɲɔgɔnnaw an ka 20h journal yɛrɛ n'a kɛra tubabukan na ka tila ka segin a kan an ye bamanankan na kosɛbɛ faamuyala titiri minnu bɛ di tubabukan in na ka segin o kelen-kelenna bɛɛ kan ye bamanankan in na o de bɛ diya n ye nka an b'a ye u bɛ segin a fana ka bamanankan na nka i bɛ taa sɔrɔ fɛn dɔw bɛ tubabukan in ta kɔnɔna na o tɛ kɛ bamanankan in kɔnɔ o information ninnu olu bɛ taa ka mɔgɔw da mɔgɔ minnu tɛ tubabukan mɛn o yɔrɔnin an ka hakili to o la kosɛbɛ an b'an ka autorités fo o la kosɛbɛ malikura tagasira ye émission ɲuman don ka d'a kan a bɛ ka kɛ an ye an ka kan na n'o ye bamanankan ye sinon an ka kan kalanbaga dɔw bɛ yen n'o ye nko kalannaw ye nko kalannaw u ye bamanankanko in kɛlɛ kɛ kosɛbɛ n'i ko nko i ko bamanankan i ko maninkakan i ko kasomakan i ko julakan nin bɛɛ bɛ nko kɔnɔna na donc an ka da la k'a fɔ an bɛ an yɛrɛ de ye kanko in na nka jamana ɲɛmɔgɔw an fɛnɛ jigi ye aw de bɛ se ka ko in bɛɛ lajɛlen yɛlɛma sanga ani wagati faransi ka taa faransi ka na taga a gulonnen don mun na o ye kanko in de an bɛ ka baara kɛ ni faransi ka kan de ye faransi ka école bɛ anw fɛ yan u bɛ baara kɛ n'u ka faransi système de ye u ka école la yan nɔ a mana kɛ cogo o cogo an b'u ka tagasira de ta ka d'a kan n'i ye mɔgɔ ka kan kalan i b'a ka tagasira ta i se foyi tɛ o la nka an k'an cogo dɔn an yɛrɛ la kosɛbɛ ni an ye an ka langue nationale kɛ sisan bamanankan ye an ka franc CFA min b'an bolo o bɛ falen ka sɔrɔ ala ma o bɔ an da kɔnɔ n'an y'an ka langue nationale kɛ bamanankan ye sisan faransi ka dɛmɛ caman bɛ yen nɔ min bɛ an koron k'an kɛ u ta ye o bɛ jɔ mais en tant que langue ma falen a ma nɔgɔn kosɛbɛ an ka fɛɛrɛ kɛ langue ko in na o de b'an kisi kosɛbɛ kɔsani na an y'a ye réseaux sociaux kan an y'a ye fan caman fɛ an ka rappeur denmisɛnnin bɛ yen n'o ye Malake ye a bɛ ka bamanankan defa kosɛbɛ an ye kuma caman fɔ an ka émission tɛmɛnenw kɔnɔna na a bɛ ka segin o kuma ninnu caman kan an bɛ tiɲɛ d'a ma ka d'a kan ko n delila k'a fɔ yan ka tɛmɛ n ko anw ni école lycée promoteur dɔw delila ka sigi ka baro kɛ u ko lycée yɛrɛ kɛli Mali la yan ko retard de don Malake seginna a kuma kelen kan Malake ko n'i ye ale kɛ Mali président ye bi ko ale b'a fɔ ka lycée bɛɛ datugu fo san 10 n'i sera 9e année la classe 9 na i bɛ taa professionnel la n'o ye baara kalan école ye i bɛ baara de kalan effectivement tiɲɛ de don jamana in mago bɛ baarakɛlaw de la maa kalannenw an filɛ coro min kɔnɔ bi olu de y'an coro u bɛ taa min kalan ka na o ti an ka tabiya ye o t'an ka hakilina ye u bɛna baara kɛ n'o ye o b'an coro donc an ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɛ kan in a bɛ se ka segin ka na bamanankan na cogo min na kan in a bɛ se ka na an ma cogo min na an bɛɛ bɛ min mɛn
o de ka d'an ye an bɛ aw fo a ka lamɛnni na an bɛ aw fo a ka video ninnu carinin na n'a ye ja ninnu cari a ka ca la ala fɛ an ka laɲini a bɛ sabati ɲɛmɔgɔ ninnu k'an ka laɲiniw mɛn a bɛ dépend aw de la ka d'a kan ni ja in ma cari a tɛ se ka se a seyɔrɔ la an bɛ aw fo a ka lamɛnni na an bɛ aw fo ja ninnu carinin na an bɛ dugawu kɛ ala ka sigiyɔrɔ yira an na